ni mɔgɔ fɔlɔ ŋɔ ko n bɛ taa jara fɛ yen ka na a y'a faamu wa. Papa, i tɛ kɛmɛ di yan, n bɛna taa belebele san. Jumɛn est ce que fa t'e la ka kɛmɛ d'e ma wari de bɛ sɔrɔ ten tɔ an tɔgɔ sɔrɔ i la ko kɛmɛ n bɛ fa tigɛ ka bɔ fatɔ ɲɛna k'a don. Awa ni mɔgɔ fɔlɔ ŋɔ ko n ti a y'a faamu wa. Allez, le coup. Frère. Ne faria. Awa. Ne faria bɔra. Ana tutura sakatia. Awɔ n bɔra k'a bɛ taa jarate fɛ yen dɛ. C'est bien pour moi. Ko I faga yɔrɔ fɔ n ɲɛna dɔrɔn n bɛ wari d'i ma. I bɛ wari di yan. N bɛ 200 d'i ma 200. A yɔrɔ fɔ n ɲɛna dɔrɔn. 200 ka di. Wale. A fɔ dɔrɔn. 200. I faga bɛ dɔrɔn n'a fɔ n ɲɛna dɔrɔn. A filɛ nin sanfɛ. Ba, jigin ka mɔgɔw ka wari d'u ma. Ba, i y'a jigin ne fa. Awɔ i fa jigi. Jigi. Mɛ Ko don bɛɛ ye zon ta ye nka don kelen o ye fɛntigi ta ye. Ni bɛ se ka kɛ cogo di? Ala cɛ I bɛ mɔgɔ min ta ka to jamana in kɔnɔ o tɛ anw ye dɛ. A tɛ n'an y'a kɛ ten ko jimi tɛ bɔ sa an ka wari bɛ sara wa a tɛ sara dɛ ni an ka wari a bɛ sara wa a tɛ sara. a bɛ sara. Yira n ka terrain papier a b'a di wa a t'a di. Tile e k'a to tile fila in ka tile m'a bɛɛ ɲɛnabɔ. Ni tile fila i bɛ taa tile fila fɔ ka so. Aw ka taa ne fa ye ne ka 200. A taa n'a I ye. bɛ taa tile fila. Awɔ e tɛ to ne fɛ yan. E tɛ to ne fɛ yan.